Radio Tolérance Kabo Mopti, Radio Miracle FM Kabo Buguni, Radio Kusata 2 Kabo Diala Korobugu, Radio Altakadou Kabo Sigaso, site internet Mali Bamada Kabo Franci, Radio Mamelon Kabo Kebila Kafara Tamanika, Anima Mumika Nsui, en page Facebook Kanko, abonné Kilingina Bella Jelini Nyontma, Franka Radio Chama Werowe no Munu Solino Ana, en Fulibi Alame Bagajama Kulu Bella Jelini, Mamun Fenevingane, Numonta Kasika Franka Radio Nusoro, on a en Fulibi ou Kilingina Bella Jelini, Machama Wero Feneve no Munu Meni Jamuka Inchari, groupe WhatsApp Kan Kafra YouTube San Feloma, en Fulibi ou Bella Jelini Kunti ou Ngania Mayala. Anga dibila barake bagaw anga folibe uye laba on sigira 5 ans amena dokuna fonu olukonna la ko baro jay baro nyawantige Amadou Lazana ne intoroma ini soma fanta tumuta bi 31 ko sebe abe chogodi bayra ka foko ya famia sawa comme ma abelle ira a majuscule le puma ba ko be chogodi ko te chokola tabarakala kunu tin do bi do ifena do ndo ay nyan soro ko kura hal ni asoro hal bi sigi sebe ko goya ledo o ngato wa sabali sa kumodo ka to ka sigi no ya sanga ni wakati sigi ka gele e fanfe mu ne be ni ma isera sabali ko contrôle be manager ka ki kilin contrôle ni bete jega ke mo ko kilin contrôle gansan o ma e mu ne ke nyingali bi ta so le fenete nyo jeli nge degere e chen mi for the chen the money be ma we donc ni ye chen for me ya kama ba nye kuma Tiengo kumate yangu abere kungulo kono ko bebe contrôle ante mo ni mo ma se nyogo ma mo sera nyogo ma de sigi ka gele ko sebe o ma be no ya o ma ibita fo ansar mo we uka sigi ka fo ai ansar sengana haidara sengana ibula dat ai adat diga situation Amadou ibisimla itika korola falendo o ilada e kono mbo fine koroto lendo ko yalma fin du mene be na fo renouveau matin kono na bi o kama amayira kono mbo la ku kilingilina o tena na fo ujigi ko mamunu me o wakilu ke onye kuna foni sanu manko o nasirati ke fe soni donc kibaro ibena o daele kono mba jama kulu isa kabasidi bebe na nyefoli ke awye bi kuma semin kan o betalike mobilisation massive koro jume anya suganti kunjume na betalike wale jume na an fɛ yan nɔ Mali kɔnɔna la anw ka bi ma welelen ale ye moto taxi bolila ye bibi na gɛlɛya dugu jɛlen no moto taxi tigiw ani impôt maaw ka taa se mairie maaw ma yalima gɛlɛya jumɛn bɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛla la gɛlɛya jumɛn dugu jɛlen no k'a kɛra cogo di anw ni moto taxi tigi dɔ bɛ na ɲɔgɔn lasɔrɔ ka se ka ɲɛfɔli kɛ an ye gɛlɛya ninnu kan maliden bɛɛ lajɛlen ka faamuyali ɲuman ka o sɔrɔ ko jiko gɛlɛya o fana dugu jɛlen no mɔptikaw fɛ yen nɔ Mali marabolo duurunan kɔnɔna la o la anw ni Musa Tarawele bɛ na ɲɔgɔn lasɔrɔ anw ka lasigiden do ka bɔ Sudu Baba an bɛ na ɲɔgɔn lasɔrɔ ka kuma mɔptikaw ka jiko lahalaya kan ni wagati laban in na an fɛ yan nɔ jamana in kɔnɔ Tania segin kibaryo obidi auma sori Ibrahim Diallo fe awa danyogo ale be Dr Aidara bisimila bi ka ɲɛfɔli kɛ aw ye diabète bana ale kan anw ka don fɔli duman fila o be o kɛrɛfɛ kunnafoni gafew ɲɛfura fɔlɔ laseliw gafe minnu bɔra ka se ka mɛ kalo ka o kun cɛ bi tarata donya in na o ɲɛfura fɔlɔ laseliw be kɛ yan 10 heures wagatiw cɛ fɛn min kɔni be tali kɛ Alexis la ale fɛnɛ be bisimila a ma sɔn lase minnu ma ka tɛmɛ ni olu ye wagati boloda cogo ale be yira aw la sisan ko bɛɛ k'i bisimila nɔgɔ bena da kabala Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la nka menakakaw fɛ yen nɔ fɛn bɛ tali kɛ sankolo la o na jɛya olu fɛ yen nɔ samiyafɛ fiɲɛ o bena ci a fiɲɛ fanga o tɛ bonya kosɛbɛ Tɔnbɔkutu marabolo kɔnɔna la narakaw fɛ yen nɔ ka fara ɲoro kan Tawudeni ani Kayi tilemafɛ fiɲɛ de bɛ ci olu fɛ yen nɔ o fiɲɛ fanga o fɛnɛ tɛ nana bonya kosɛbɛ an ka kɔrɔ marabolo kɔnɔna la bi olu kɔni ka yɔrɔjan filɛli o bɛ sa ka sababuya kɛ gɔngɔn ci yɔrɔjan filɛli min bɛ daminɛ kilomɛtiri 5 ka taga bila 8 bɔɲɔnko la o de ko don Mali fantaw fɛ gɛlɛya foyi tɛ nana don yɔrɔjan filɛliw la fɛn min kɔni bɛ tali kɛ sanjiko la o bolodalen don bi tile bintɔ walima su in na an ka Mali marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la fɛn min bɛ tali kɛ Kucala la ka fara Sikaso kan Joyila Buguni Kulikoro Kita ka taa se Kayi ale
kɛɲɛ ka yan fan ma ni marabolo minnu fɔlen filɛ yan nɔ ko olu de bɛ se k'u sigi ni sanko ye Mali fantaw fɛ olu ka sanko o bɛ se ka kɛ balinanko ye tilegan in na finteni hakɛyaw ni kunun ta ko yɛlɛmaba bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ kayikaw bi aw ka finteni hakɛya o bi jɔ degere 42 la Kulikoro 39 Sikaso 37 Segu 39 Mopti degere 40 Tombouctou 42 Gao 43 Kidal 42 Menaka 43 Taoudeni 42 Bugunikaw olu ta bɛ kɛ degere 36 ye Kucala 38 Kita olu ta bɛ kɛ 39 ye Nyoro 42 Nara ani Douanza 41 San 39 Banyangara degere 40 Joila 37 Gourma Raurus degere 43 Bamako districti kɔnɔna la nɔgɔ bɛ na tigɛ kaba la samiyafɛ fiɲɛ bɛ na ci min fanga bɛ se ka bonya wagati ani wagati tile kuntala kɔnɔna na nka bi yɔrɔ jan filɛli ko gɛlɛya foyi tɛ nana don a la tilegan in na finteni hakɛya Bamako districti kɔnɔna na o bɛ kɛ degere 38 ye Bamako n'a lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kaɲɛ 6 ale tɛmɛlen ni sanga 6 ye tile bɛ na bin nɛgɛ kaɲɛ 18 mana tɛmɛ ni sanga 53 ye ni wagati boloda cogo ye bi tarata sɔgɔma ka di aw ma malidenw a kun ye aw ka se k'aw ta fanw dɔn k'aw ta n'aw bilaw dɔn aw ka tile journée kɔnɔna la ko ala ka bi tarata tile hɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma sanga ye 23 sɔrɔ nɛgɛ kaɲɛ 7 sanfɛ don kibaru ale bɛ dayɛlɛ sisan Lasana ko kunnafoni ale de bɛ mɔgɔ fali ni ma dumuni kɛ kosɛbɛ kanumɔgɔw ko k'u b'a fɛ ka dɔn kibaruya jumɛn bɛ an ka jamana kun fɔlɔ ye dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko a kunkan bɛ cogo di an bɛna kuma o kan Chama Umaru ko Koyita bɛna ɲɛfɔli k'an ye o kan min ye minisiriw bɛ tɛmɛ ni mun kɛ jabaranin na ka ɲɛfɔli kɛ forobaca minisiri da sera min ye k'a dɔn ICOMA ni maa degunnen kɔrɔ minnu bɛ olu ka koɲɛw kan an bɛna kibaruya lamɛn o fana ka sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔ ko polisi komisɛri minnu kɔni ye baara daminɛ tile 2 in na formation ko a ko bɔra jɔ a kɔrɔ fɔlɔ ɲɔanyew ni kirita bɛ sen na an bɛna kuma ko kan sɔgɔmada in na sisan an ka don kibaru kɔnɔ an bɛ taa mɔbitikaw fɛ yen ko kari camanba de sɔsɔnen don olu dɛsɛlen don ka taa u ta yɔrɔ ka sabu kɛ ko sira tigɛli an bɛ Musa Tarawele la sɔrɔ Mopti ni ko in tiɲɛna kalo ye mun ye k'o da aw tulo kan min y'an ka CEDEAO kɔnɔ jamana maa ɲɛmaa dɔw kɔni b'a fɛ ka se ka Mali yɛrɛ sugu cogo bɛɛ la France 24 ni RFI ka se ka dayɛlɛ kura y'an ka jamana kɔnɔ an bɛna kuma o fana ko ɲɛw kan sɔgɔmada in na an ka don kibaru kɔnɔna la ɲɛmayaso ka danganaya kɔnɔ bi kibaruyaw la bakuruba ye ni a y'aw danse Dr. Umaru Mariko a bɛ waati jan bɔ a kɔni ma ka sumalen don a ma sɔrɔla k'a fɔ o kɛnɛ dɔ ka na ko a da ye kuma porokotolen fɔ jamana faamaw ka jate la mun na olu yɛrɛ kɔni ye k'a dɔn awa ɲinini bɔlaw boloda Umaru tununa tulu pelengetew maa ma kibaruya dɔ fɔ ŋunuŋunu k'a dɔw tun y'a jira k'a fɔ ko a tɛna kɛ nin na tuguni min ye k'a dɔn Umaru bɛ Mali la wa a bɛ jamana kɔ kan walima a bɛ finitigilakaw bolo wa siga bɛ ɲini ka bɔ maaw la pewu sabula kibaruya kura dɔw folofolo la tile 2 in na minnu ko ɲɛw yɛrɛ la i k'a dɔn k'a fɔ a sɛbɛnciyara ko Umaru bɛ dogo bin na i n'a fɔ a caman Umaru Koyita o b'a fɔ an ye cogo min na kabi kalo kelen bɔɲɔnko ani tile 25 fɛn min kɔni Umaru Mariko ye ale kibaru tununa maaw la ka tɛmɛ finitigilakaw bɔlen kɔ ka taa ɲini a ka so ni o kɛra avril kalo tile 4 san 2022 min yɛrɛ kɛra Bamakɔ kɔnɔna na a kɔni kibaruya cogo bɛɛ tununa maaw la fɛn min kɔni a kɛrɛfɛmɔgɔw ye politiki kunda ani ka taa se a ka dukɔnɔmɔgɔw ma olu kɔni tɛ a kibaruya cogoyaw dɔn maa caman olu kɔni kun siranna k'a fɔ ni o y'a sɔrɔ fɛn dɔ ma Umaru Mariko sɔrɔ ni ale dɔn bɛ ni ngwarada ye Mali kɔnɔna na kabi san caman ni a yɛrɛ sɔrɔla telefɔni sira fɛ kunnafonidiso dɔ fɛ ni a bɛ fɔ a ma Media Guinée Dr. Umaru Mariko ale kɔni mɔgɔw hakili sigi dimanche don k'a yira k'a fɔ ko a ma sa bana ti a la wa a ma minɛ fana ko wa ko a hakili basigilen don ka a bɛ Mali kɔnɔna na yan nɔ ko ale ma bɔ yan ka taa yɔrɔ si a ka kumaw la halisa a yira k'a fɔ ko Mali jamana ka bon wa ko fɛn min ye a ka hakililaw je ko o sabatili ko bi to sen na
Dr. Umaru Mariko ka kisaw fɔlɔw bɛ tali kɛ nin na min y'a fɔ an ka jamana faamaw y'a kanu su bi ministre dɔ bila o ka se ka taa ka baaraw fɛsɛfɛsɛ ka ɲɛfɔ e k'a dɔn an ka jabarani siraw fɛ kunnafonidilaw bɛ wele k'u ɲininka hali ni y'a sɔrɔ ɲininkali nin dɔw bɛ yen a dɔw mamunen don k'a don sabula jamanadenw mako bɛ ka se ka ɲininkali jɔnjɔn min busa tigɛ guwa ministre ninnu na ma caman tɛ ka o kɔni jateminɛ kosɛbɛ a ɲininkali dɔw kɔni mamunen don k'a dabiri kunnafonidila caman bɛ yen minnu yɛrɛ kɔni ka laɲini ye ɲininkaliw ka to kunnafonidila ninnu yɛrɛ bolo ka se k'u kɔnɔna question jɔnjɔnw yɛrɛ lase neutralité ale kɔnɔna la ka se ka sabula maa dɔw ka jate la kunnafonidi yɛrɛ la ɲininkali jɔnjɔn minnu bɛ yen ni a tɛ minisiri bila k'a ka bloki koloni bɔ hali bi olu kɔni caman mamunen don an bɛ don min na i ko bi a kɛnɛ ka na minisiri dɔ bɛ yen ni o ye forobaca ministre ye min jɔ ko Awa Paul Diallo ko o ye kuma prokotolen dɔ fɔ kompresew ka jatela ko tɛ jamana faamaw ka kuma ye sabula maa minnu bɛ yen ni olu kɔni bɛ jamana ka ni k'u yɛrɛ fɛ k'u ka juru bɛ jamana na ka sabu kɛ u ka baaraw tiɲɛni ni k'a dɔn layidu caman taara ko ministre ko jamana bɛ wari bɔ fa jɛn ko ka di olu ma ko nin ye kuma ye min kɔni tɛ jamanaden hakili sigi kosɛbɛ o kama komprese minnu bɛ yen n'o ye maa minnu bɛ yen ni k'a dɔn u ka baaraw tiɲɛna ni k'a dɔn hakɛ ka kan sara u ye kabi waati jan n'a ko bɛ senna olu ka jɛkulu ma ɲɛma dɔ Chako Usmani Berete o ye ɲɛfɔli dɔw k'an ye an ka kuma galama la an ka lamɛn. N balimamuso ministre Madame Jawara Awa Paul Diallo n balimamuso don mais kuma minnu fara fɛ o don a tubabukan na ma ani a bamanankan ma kɛ kelen ye tubabukan na ale ko jamana y'a décider k'u bɛ anw ka wari sara compte individuel la bamanankan na ale ko non olu ko k'u b'a sara compte individuel la ko mais kan ko k'a sara notaire fɛ yen ne b'a fɛ ka mun fɔ a ka dossier bɔ ɲɔgɔn na ka ɲa dossier duuru mun bɛ UNTM fɛ olu tɛ jugement ye dɛ dossier administratif de don comme an bɛɛ tun ye UNTM mɔgɔ de ye sanni an ka bɔ baara la UNTM y'a jateminɛ k'a fɔ a b'olu dɛmɛ k'u ka wari ɲini u ye donc u mana bɛn mun na ni compte individuel don u bɛ se k'o k'o ye mais anw ta u banna o sarali ma de donc an y'u sama an taara ɲɔgɔn fɛ tribunal la juge y'a yira k'a fɔ u jo t'a la mɔgɔ ka sara i man ka fɛn tigɛ ka bɔ a la donc a ye minnu tigɛ ka bɔ a la a y'a segin u ma o de kɛlen u ye mɔgɔ expert ta k'o calculer o de bɛnna miliyari 18 ma o miliyari 18 ko k'o sara anw ye o sara yɔrɔ tɛ se k'a fɔ k'i b'o kɛ ko e yɛrɛ de olu sago tɛ wari la bilen anw de sago b'an ka militanw na donc anw ko k'a sara an ka notaire fɛ yen an mana avocat ni fɛnw b'a la an bɛ militanw ka wari tabarikala ɲɛfɔli dɔw tun ye nin ye kuma in a ka jan kosɛbɛ dakurunya kelen min ye kompresew ka kisa a don ka bɔ kuma ciyalen don kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ polosiw fɛ yen nɔ min ye k'a dɔn kɔnkuru min jaabi bɔra n'u ye polosi maa dɔmɔdɔ tɛmɛna o la k'olu bɛ kɛ komisɛri ye kalo 6 olu kɛlen kɔ ka kala yɛrɛ daminɛ minnu kun hakili latigɛlen don kɔnpoliya la kaban décision bɔra cour suprême na ko a bɔra a ma o kɛlen don dusumankasa a ba ye minnu yɛrɛ la sufɛ réunion ni dugu tila fɛ kumaw ciyalen don kosɛbɛ polosi gun kan an bɛ donni min na i ko bi Amadu Jara ale bɛ ɲɛfɔli dɔw k'an ye. Bololon y'a yira cogo min na min bɛ tali kɛ ɲɔgɔndan na n'a bɛ wele concours professionnel à la police min bɛ tali kɛ polisiw kun kan a jaabi bɔlen a kuma cayala jɛkulu dɔ yɛrɛ ye polisi ɲɛmaw olu jalaki ni k'a yira k'a fɔ ko a jaabi ko a man ɲɛ kɔnɔna na o ye sɛbɛn don sariya yɔrɔ la u ka dusumakasiw olu lamɛnna jamana sariyaw fɛ o de y'a to sɛbɛn furala min bɛ tali kɛ mɛ kalo 19 san 2022 jamana sariya sunsunba min bɛ yen n'o ye cour suprême ye ale ye polisi ɲɛmaaba ka waleya 2 ko o bɔ a ma wa sariya y'a yira k'a fɔ ko sɛbɛn min donna polisi maa 6 fɛ n'o sous-officiers ye k'a sɛbɛn k'a jɛlen bɛ ɲininkali k'a dɔn a bɛna kɛ cogo di ni polisi direction ye sariya ka waleya k'a bila sen kan ka sɔrɔ maa minnu tɔgɔ bɔra jaabi dɔn in na olu ye formation daminɛ a ka ca ni kalo 6 ye
Amadou Jara renouveau donc kibaru ko na meta jamana chawanche bolo la moptika wolu fe yenno ko akacha kar belebele ba tan ani duruye wolu ko ni sosoni do jamana uba fe kata gaunga ubela jele sosrole do taki u sevlaka duaza ka wolu fe yenno o ningo metalike mauka fola ko ba manjia kule kele do ka sira ko nintige kuma chama mala ka fo ngad min jele ko ntorite ga we ka fo mamunumbe inwati na duaza kono yino deme ma chama mala ka deme do ma baloko ani deme wore na strategy nuna o manu yire jokun ye munye tigitigi do anzan konnala menye ka do o kibaro ya anyi wuli ka joni nyinne chama ke o ka o Musa Traore be mobti o yanga la sigide yala Musa nin kuma ni ye chenwa ko karatu awo kabini arabajan tɛmɛnen mɔgɔta mobiliba caman de bɛ yen nɔ minnu kun kundalen don Gawo ni Douentza ka bɔ Boni ni Ombori fan fɛ olu bɛɛ lajɛlen laseginna ka sababu kɛ maramafɛntigiw ka banbaganciya waleyaw dɔw ye ka bɔ Boni ka na Douentza ɲanfan fɛ ani ka bɔ Boni sirafara la ka taga Gawo ɲanfan fɛ o siraw kɔni tigɛlen don a ka ca ni dɔgɔkun kelen ye wa a bɛ taa fɔ kari 15 hakɛ la minnu dagalen don nin wagati na Douentza k'a to n'i ye jateminɛ kɛ kari kelenna bɛɛ lajɛlen kan k'a dɔn k'a fɔ o donbagaw bɛ taa mɔgɔ 60 hakɛ la jateminɛw bɛ taa fo maa 800 hakɛ la minnu bɛ gɛlɛya kɔnɔ nka yirala k'a fɔ ko baɲumankɛtɔn dɔ bɛ Douentza ni o ONG local grade P ye k'olu jɔlen don ni mɔgɔw ka dumuni ye fu la Isa Umaru Mayiga ale ye mobilibatigi ye Sevare ni Gawo sira kan ale bɛ ɲɛfɔli kɛ kunnafoni min sɔrɔ gɛlɛya kɔni kɛra parce que a bɛ ɲini ka tile 5 tile 6 bɔ presque semaine kelen mobile bɛ bulo kelen bɛ minnu bɔra Bamako ka na Sevare ka taa Gawo minnu bɛ bɔ Sevare ka taa Gawo a bɛ bulo kelen bɛ Douentza minnu bulo bɔra Gawo fana n'u bɛ na Sevare n'u bɛ taa Bamako a bɛ bulo kelen bɛ Ombori taa ka segin foyi tɛ yen les véhicules sont bloqués là-bas comme ça maa si tɛ tɛmɛ a tɛ se ka lakali sɛgɛn ji yɛrɛ banna pewu dumuni yɛrɛ banna pewu. fɛn min ye Douentza mara tigilamɔgɔw ye ani sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ dɔw olu ye sigikafɔ kɛ ani ka hakili jagabɔ boloda walasa ka fɛɛrɛ kuntagajan dɔ sɔrɔ ka bɛn ni nin gɛlɛya in ye min talen don ka ɲɛsin nin sirababa in ma ni ale jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ taga ni ka segin na ani ɲɛnamaya kɔnɔna na Sevare ni Gawo cɛ. sisan a bɛ chauffeur yɛrɛ ni gouvernement mɔgɔw cɛ k'a fɔ ko solution wɛrɛ foyi tɛ fo gouvernement ka décision ta mobile ka se ka taa donc gouverneur fana ye décision min ta décision wɛrɛ foyi t'olu bolo fo escorte ka taa ni mobile ale gouverneur kɔni tɛ se ka mobile foyi bila ka taa a yɛrɛ ma na escorte tɛ donc u ye ɲɔgɔn sama tile 2 tile 3 finalement bɛn kɛra kan k'a fɔ bi tɛnɛ yɛrɛ de escorte kan ka taa ni mɔgɔ ye. K'a to sigi kelen don ka fɛɛrɛ kuntagalajanw makɔnɔ nin wagati ninnu na walasa ni maa ba caman minnu tɔɔrɔlen don ni u dagalen don Douentza kɔnɔna na kabini arabajan tɛmɛnen olu bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ cogoya min na. tabarikala ko to ma ke minye anu lakale auye o kunu anda saramo ko jigo gwe yabe mobti kile o kono yenno kata sa no kandugu ma o kibare ado ya ira ko jigo te gwe ya te mobti dronye ko minaka ka ofe ko lu fanata kele kata banani amasoro la ka fo ma chama be ko lu be kilometre chama ne tama wasa ka segata ji soro ka ke uma ko nyawye o munumbe no lu bulobu ko soro doni ulu ko ni me barko nye kele sa keme flafla wasa uka ji ma ko nyaw ka sega sabati angala sigide mi me marala no ye Mohamed Age Isa Feitan ale jado soro Lassine Jakte ale bolu nyefani na rebi aga chani san 30 ye gela kon mini minaka jisonu masoro yoro inka kasiga duudew na wasa jisonu masoro lila hu koni ngacha mamu jawgale no ka wari chamambo wala saga jisanu masoro omi yere joro ka bo kosebe nyanamaya la Mohamed Awzaid ga fola no re centre nyamaye bara bulu dale mu musoga kumbora AFD fe no re kun kan ga ni jisanu masoro yoro ila kuraya hu koni madame ne Alisa ni projet kon mesena kabini samba flantan wolonvla ni ngeleya nunu koni nyema akoni ba fayen ko ale koni ye madoli damne sigida nyemao ani ONG yoro ngali sisan jabi jojo masiga sorola wakati klina jigo gɛlɛya kɔni bɛ ka warakata ka taa fɛ nin jigo gɛlɛya ninnu fana ju bɔra kurantigɛ fana la ka tugu nin jisanuma sɔrɔ yɔrɔ in bɛɛ labara kuran fana de la duguden dɔw yɛrɛ b'a fɔ an ye k'u bɛ se ka tile 4 kɛ k'a sɔrɔ hali ma ju kelen sɔrɔ ani k'u jagoyalen de don k'u kunsi baribarita bolilaw kan olu minnu bɛ ji barikon kelen feere 200 ka kɛ ni maa ba caman kɛlen k'u sigiyɔrɔ bila Inekar mara la ka t'u sigi Minaka a kɔni ka kan cogoya ka di ni nin jiko in na teliya la san'o cɛ nin santiri ɲɛma kɔni bɛ weleweleda kɛ maa ŋaniya ɲumanw bɛɛ yɔrɔ walasa ka se ka cogoya sɔrɔ nin jiko in na joya
tabarikala ko a ko bɛ ɲini ka kɛ ni duntulu banna garabugɛ muntulu la ni yɔrɔ kofɔta ninnu na wa ko fila kɛlen fɛrɛ ye maa dɔw yɛrɛ bolo a ko la an bɛ taa kucalakaw fɛ yen nɔ jɛkulu dɔ bɛ yen n'olu bɛ wele ko association des femmes de Corée n'o ye muso minnu ko k'olu bɛ Corée jɛkulu kɔni na Sonko Dugakɔrɔ ale yɛrɛmarakafo la kucala mara la olu kɔni y'a kanu ka kɛ ni kow ye maa min ka hakilinaw ni a ka jamanajɔ ni marabolo yɛrɛ kanu hakilina ka di olu ye kosɛbɛ n'o ye maraka cɛ daw ye o kama olu y'a kanu yɛrɛ k'u ka jɛkulu cɔ a yɛlɛma ni k'a cɔ a da i k'a dɔn k'a fɔ marikacɛ daw la min yɛrɛ bɛ wele nansarakan na don wɛrɛ ko l'association marikacɛ daw de Corée min ye nin ma kɛ gansan an ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen ka fɔ la min bɛ tali kɛ ka kɛ hakilina jɔnjɔn minnu bɛ marikacɛ la o kɔni kɛra sababu ye ka nin jɛkulu ninnu kɔni laɲagari ka kɛ nin kɛwale in kan cogoya min na Lomadi Bate taara Corée maaw ka nin kɛnɛ kan an k'a ka jaw lajɛ. N'i ye baara kɛ ka ɲɛ i bɛ nafa sɔrɔ a la waliɲumandɔn o bɛ mɔgɔ sɔn hakili ɲuman na o de la muso minnu bɛ Corée Dugakɔrɔ u bɔra ka tasiba bila somasoka dɔ ye n'o ye marakacɛ daw ye n'u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan hakilina kelen walasa ka dɛmɛ don ani fɛnɛ k'a dɛmɛ a ka hakilinaw la n'o ye marakacɛ daw ye Corée Dugakɔrɔ musow u ye marakacɛ sugandi ka sababu kɛ a ka mɔgɔ ɲumanya fo ka taa se a ka jamanajɔ ma kɛrɛnkɛrɛnyana a bɛ ka cɛsiri mun kɛ a ka dugu taɲɛ na o de la u ye marakacɛ sugandi ka kɛ u ka parrain ye a ye marakacɛ dɔw tɔgɔ mɛn a y'a sɔrɔ cɛsirimɔgɔ de don a kan dugu la an fana b'a cɛ ani a jaga baara kɛ ɲɔgɔn fɛ aw muso jɛkulu min bɛ Kɔrɛ a tɔgɔ da marakacɛ dɔw kan a ka cɛsiri kosɔn cɛsiri min b'a la a ka dɔ fara a kan parce que jɔn ma nɔgɔ an yɛrɛ fɛ a ka dɛmɛ don an ye ka fara Corée Dugakɔrɔ musow kan ni dugukɛw fana ye u ka dɛmɛ yira marakacɛ daw la u ye welewele bila marakacɛ daw ma walasa a ka cɛsiri olu ka dugu n'o ye Corée o bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na a k'an dɛmɛ Corée bɛ se ka ɲɛtaa sɔrɔ cogo min na ka yɛlɛmɛ cogo min na a k'an dɛmɛ o cogoya la an bɛ dɛmɛ ɲini a fɛ a ka an pɔtɔpɔtɔ wala an fana ka dɛmɛ b'a ye an ka dugawu b'a ye a ka baara halisa ala ka kɛ ɲɛtagaya fɛ walasa ka ɲagari don ni association dayɛlɛli la u ye miyangadɔnw kɛ fɔ ka taa se baladɔnw ma n'o ye zapɛrɛn tabarikala dugu cɔ a ye Corée-kaw kɔni ka nin jɛkulu in cɔ a dara marakacɛ daw la jɛkulu min bɛ n'o ye association pour le développement de Somaso ADS o jɛkulu ɲɛmaa ye marakacɛ ye hakili jiginna k'a dɔn k'a fɔ o jɛkulu in bɛ cɛsiri ni sigida yiriwa baara caman na i k'a dɔn ni miyanka dugu ninnu nɔkɛ dugu minnu bɛ yen nɔ an bɛ bɔ yan an y'a fɔ ten ko gɛlɛyaba bɛ siman kɔrɔ ka b'o don an b'a kirita la siman kɔni tɔni tali 30,000 la yɔrɔ dɔw la a jiginnen 28,000 tubabu ko min ma ko apprendre ou à laisser n'o t'i kun o kuma i b'i jɔsi yɛrɛ la i bɛ tɛmɛ an b'a fɛ k'a dɔn nin ko in ye mun ye o kuma ka dɔ sɔrɔ la k'a fɔ lizini tun tɛ Mali la waati min na siman ma sɔgɔ min sɔrɔ lizini ka ca nin waati na Mali kɔnɔ Kati mara yɛrɛ la lizini bɛ 3 bɔ ye minnu bɛ siman dilan nka o bɛɛ la siman ɲɛ yɛrɛ tɛ d'a kan wa ni ɲɛ dara a kan a bɛ 30,000 o de bɔ n'o tɛ a tɛ sɔrɔ kama min ye Katikaw tun ye dusumakasa boloda k'u bɛ taa izini bɛɛ bloqué ka kɛ ni sigida ɲɛmaa minnu bɛ Kati n'o ye préfet-lakaw ye olu ye wuli ka jɔba kɛ ka se ka sigidaladenw dusu salo ka se ka ɲɛ wele bila lizini ɲɛmaaw ma ani a bɛ commune minnu na u ka se ka ɲɛfɔli kɛ k'a dɔn gɛlɛya yɛrɛ ye mun ye tigitigi an y'o ja dɔw yira aw la ka bɛ o don na o kuma an taara commune ninnu kɔnɔ maire minnu bɛ yen an sera ka maire kelen na sɔrɔ n'o ye Dawuda Kane Diongaw fɛ k'a dɔn gɛlɛya yɛrɛ ye mun ye usine siman fitinin min bɛ bɔ tɛgɛ yɛrɛ tɛ ka da o kan ko ja maa dɔw bɛ yen olu sugantilen don mini min bɛ bɔ o bɛ to olu fana de ka hukumu kɔnɔ o kuma commerçant bɛɛ yɛrɛ t'a sɔrɔ minnu b'a sɔrɔ olu fana b'a di prix min na maaw wajibiyalen don k'a ta Dawuda Kane ye ɲɛfɔli caman k'a ɲɛ kan an ka dɔw lamɛn. Semaine tɛmɛnen an commune 3 kun ye lajɛ dɔ kɛ k'a yira siman gɛlɛyalen don kojugu dugudenw yɛrɛ tɛ sɔrɔ comme il faut donc an ye lajɛ dɔ kɛ jeunesse kun wulila k'u b'a fɛ ka grève kɛ ka kɛ mobili yɛrɛ tɛ don bon ala ni préfet ni ne yɛrɛ ka échange kɔnɔna na an y'a kuma kɛ bolo la ne k'a ma ko an ka mɔgɔw wele u y'u wele vraiment ko grève t'a solution ye an k'a lajɛ an ka sigi ka kuma ala k'an sigira ka kuma usine kini an bɛ yɔrɔ min na bi
gɛlɛya faama tɛ usine ye n'a fɔra ko k'a fɔ i ka kuma ta sunkɔrɔ de ka ɲi gɛlɛya dɔw de bɛ usine kan mɛ n'a dɔ la fɔlɔfɔlɔ o ye kuran ko ye kuran tɛ ka sɔrɔ comme il faut production o fana nɔgɔyara parce que embargo min filɛ Mali kan an ka matière caman bɛ bɔ Sénégal Côte d'Ivoire matière caman bɛ bɔ yen nɔ bon matière tɛ ka don comme il faut olu fana production fɔ ka gɛlɛya kosɛbɛ ma suka sugu gɛlɛya yɛrɛ commerçant don pourquoi an b'a fɔ commerçant don ni usine si tɛ yen ko min ka sortie bɛ tɛmɛ 100 000 francs kan tɛ usine na a sortie si tɛ tɛmɛ 100 000 francs kan o ye gɛlɛya ye mun ye o ye minɛn tɛ ka sɔrɔ bɛɛ bɛ ciment nɔfɛ en un mot Mali bɛ chantier yɛrɛ de la Mali bɛ chantier la bon gɛlɛya ka ciment kɛ 30,000 ye vraiment a ka gɛlɛn mais a bɛɛ commerçant de ka niveau la bon grossiste dɔw bɛ yen fɛnɛ usine kɛlen bɛ ka grossiste dɔw priorité di olu ma ciment bɔta n'a y'a sɔrɔ don o don mobili ta bɛ bɔ mobili 7 ye olu ta ye bon o gɛlɛya fɛnɛ ka bon kosɛbɛ bon n'i ye jateminɛ kɛ a faamuyali ma nɔgɔ kosɛbɛ parce que grossiste ninnu filɛ olu ka wari bɛ usine kɔnɔ ciment sanna o ciment san o sugu ka di o sugu man di o olu b'a kɛ bon ni gɛlɛya nana o fana k'a faamu k'a fɔ ko maliden bɛɛ de ɲɛ b'a la donc o kɔnɔna na hakilisigi de b'o baara kɛ o la ne ni grossiste fila kumana n'o ye Bacili ani Sangare ne n'u kumana Sangare a wagati n'a tun bɛ mission na Laginɛ a ko n'a nana ni Ala sɔnna ma a b'a lajɛ ka kota dɔw to Kati ni Ju ni jago ninnu kɔnɔna na pour que ciment ko bɛ nɔgɔya ma bon Bacili y'a jira ko an ye yɛrɛ kɛ don min yɛrɛ o don ale camion 15 la bila Kati kɔnɔ donc ko la première aussi ale ka ciment min bɛ Côte d'Ivoire Burkina kana k'a bolo bila an ka disposition na donc an kɔni y'a ko la ciment kɔni vraiment gɛlɛya bɛ yen production de ka dɔgɔ kojugu kuran tɛ sɔrɔ donc an bɛ préfet fo a n'a ka adjoint ale de kɛra sababu ye ka an sigi ka nin hakililaw ta ɲɛmɔgɔ bɛɛ ti hakili ti jigin ninnu na vraiment ne kɔni b'a fo ni kɛnɛ kan kosɛbɛ a ye nin min kɛ a diyara an ye n'o tɛ mɔgɔw tun bɛna se ɲɔgɔn ma bon ni Ala y'a kɛ ale kɛra hakili sɔrɔ ka commerçant wele vraiment mɔgɔw ka jɛ ka sigi k'o tigɛ di ɲɔgɔn ma o diyara ne ye kosɛbɛ ciment gɛlɛya kɔni di fila tɛ production ka dɔgɔ kurantanya de don ani matériel tɛ tabarikala sanga 44 i k'a dɔn o bɛ nɛgɛ ɲɛ 7 kan nin waati na sirakɔrɔbakaw fɛ yen olu ka dɔgɔtɔrɔ ɲɛma Kulubali ale bɛ ka jɛmukan in kanubaga dɔn an b'u bɛɛ fo sagabalakaw bɛ ten tɔ Fanta Tumuta kunfɔlɔw bɛɛ salolen ye nin ye fɔlɔ an bɛ taa ɲɛfɛ Amadu k'i fo ni sanga kelen kɔnɔna la an bɛ taga an munumunu an ka siraba kanaw la ka se k'a dɔn sirabaw bɛ lahalaya min na bi sɔgɔmada in na tan ka segin yɛrɛ bɛ hukumu min kɔnɔna la Fuseni Dawu ye anw ka bi nɛgɛ kɛrɛfɛtigi ye Fuseni i bɛ wele bila sori ma